o kele k'i bon a y'a lamɛn kuma dɔw fɔli a fɔli wajibɛlen don an kan dɛmɛni kosɔn mais tuma dɔ la a bɛ siga i y'a faamu wa ni ye u bɛna janfa siri n kama n bɛ bɔ mais ni sisan ni mɔgɔ y'i bon don e yɛrɛ b'a dɔn k'i bon na i bɛ mun kɛ a tula i lamɛn i bɛ kuranna aya dɔ bɛ yen ma ji'tum bihi sihri inna allaha sayubtiluhu ma ji'tum bihi sihri inna allaha sayubtiluhu mbi k'a fɔ k'a sumaya mɔgɔ fɛ i ka arrêter ani k'a ye kuranɛ kɔnɔ parce que hakili tɛ aya in yɔrɔ la kuranɛ kɔnɔ a verset hakɛ la suratul Yunusa dɛ alhamdulillah an delila k'a bila o an bɛ ka segin a kan de i y'a faamu ala ka Mamadu nin diyara n ye i y'a faamu voilà inna allaha sayubtiluhu nin sɛbɛn siɲɛ 999 walima siɲɛ 999 walima siɲɛ 99 walima siɲɛ 9 a nin lamɛn Ibo a ko ayatulayi ni ce wallahi ni ce kabini ma fɔ fɔlɔ wallahi awɔ karamɔgɔkɛ n di nin di kuma bɛɛ koyi ni ye kele ko k'i bon yɔrɔ bɛ dɔw bon k'u bila tunga fɛ u taara tunga fɛ k'u bɛ taa wari ɲini ka na san dan kalo ta u bɛ yen hali n'i ye passeport ɲini hali ni passeport sɔrɔla visa tɛ sɔrɔ ni visa sɔrɔla wari tɛ sɔrɔ e tɛ segin ka na i bonnen don mais nin de b'a tiɲɛ n'i ye nin sɛbɛn siɲɛ 999 walima a dadu ba la siɲɛ 999 i bɛ jala 9 fara ɲini jala 9 n'i y'o ɲini a segerema yɔrɔ tɔ min o de f'i ye jala 9 dɔrɔn ko tɛ o i bɛ sogobilen ɲini sogobilen qualité 9 mais u ma bɔ bakan kelen na dɛ ka taa kɛ dumelakaw ta ye ka ba dɔ faa ka sɔrɔ ka dɔ tigɛ ta o kɔ tɛ dɛ sogobilen qualité 9 mɔrɔsɔ i b'o de ni yiri in susu ni ɲɔgɔn ye jala in hali ni jala in mugu b'i bolo dɔ mana a dama yɛrɛ musokɔrɔba dɔ bɛ to ka bɔ n'a burusi kɔnɔ ka na dɛ i b'o de ɲini ka sogobilen 9 ye ni jalamugu in kɛ ɲɔgɔn na n'i y'o susu o kɛ nasi in na i k'i ko n'a ye tile 9 kɔnɛ ne kalenna ala la n bolo filɛ kuranɛ min kan ni bonnen don k'i bila m'a fɔ i tɛ sa dɛ mais i bɛ wuli ka kuma ka taama mɔgɔw fɛ fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kuma tɛ bonni na ten dɔ i bonnen don nka bana yɛrɛ tɛ cɛ minnu bɛ ne bɛ fayida minnu d'a ma n ko b'a sɔrɔ ne y'a kɛ de ne ma n dɔgɔkɛ sigilen filɛ bilahi hali kɔsa in na ne ye nin yiri san muso dɔ de bolo muso dɔ de b'a ɲini burusi kɔnɔ de ka n'a feere ne ma parce que Bamakɔ yan i bɛ taa jala jumɛn na u ka t'i tɛgɛ ta ye yɔrɔ anw dɔnnen don n'anw yera yiri kɔrɔ dɔrɔn u b'anw filmer musokɔrɔba dɔ de bɛ yen ne dalen de don o la i y'a faamu o de bɛ ne ka yiri jala in ne mago jɔra a la o de bɛ bɔ n'a ye f'u ka burusi kɔnɔ dugu la k'a bɔ yen nɔ jala 9 ka sɔrɔ ka n'a di ne ma parce que Bamakɔ yan i bɛ taa kuma dɔ k'i bɛ taa san sugu la i jɔ dɛ i bɛ taa siɲamugu ni n da si dɔn n m'a fɔ ko tiɲɛ t'a dɔw la dɛ a dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la furafeerela ninnu dɔw ye ladiri mais a dɔw bɛ yan i tɛ taa foyi ɲini ko k'a tɛ yen i mana fɛn fɛn a bɛ yan a bɛ n ka mɔgɔ dɔ bolo a t'ale yɛrɛ bolo dɛ k'a b'a ka mɔgɔ dɔ bolo aw bɛ taa munumunu sa ko ne bɛna fɛn dɔ feere e ma ye don dɔ la ne mago jɔra yirijugu la dɔ ko a ko b'ale bolo awɔ e bɛ yirijugu dɔn wa i t'o dɔn koyi n'i y'o bila so kɔnɔ sisan a bɛ bɔ yan koyi yirijugu ye jumɛn ye yirijugu subhanallah mangana i b'ale dɔn i t'o dɔn don wɛrɛ an bɛ baro k'o kan i t'o dɔn n'i taara sugu la i b'a fɔ ko yirijugu furafeerelaw fɛ n'i sinna ka taa tɔgɔ fɔ i t'a sɔrɔ a bɛ ten dɛ n b'i lasɔmi dɛ n'i sinna ka taa dɔrɔn ko a ka taa tɔgɔ ma u tɛna feere i ma parce que ale fana tɛ se ka bila yiri tɔw cɛla ayi o ma kɔrɔbɔ ale tɛ se ka bila yiri tɔw cɛla i b'a sɔrɔ u t'a bila a dama na o la n'i bɛ taa ale ɲini dɔrɔn ko yirijugu ne taara min kan ko yirijugu dɔw ko k'a b'ale bolo ɛ ka yiri dɔ ta ka na de a ma kɛ ɲɛna ne ko non ko nin tɛ walayi ma balima tɛ sɛrɛ ne dɔgɔkɛ min ye n ko bilayi ko nin tɛ ko ne ma sɔn nin nana ka na nin suma cogo min na a tɛ suma ta nin tɛ wa nin t'a dɔn yala a ka tila suma na min kɛ dɔ bɛ ne y'o ɲininka ko ko nin tɛ dɛ k'e cɛw ka sɔrɔ ka taa fo fa wɛrɛ fɛ a bilalen don fa wɛrɛ fɛ de ka taa ta ka na
ale ti dɔrɔku tɛ dɛ an ka farafinna yiri don yan mais o de kosɔn mɔgɔ minnu b'a fɔ ko dalu tɛ tiɲɛ ne ko ko o bɛ se turabudala ninnu de la n'i sigi n ka salon kɔnɔ yan ko dalu tɛ tiɲɛ ni ne bɛ n kɛ da kɔnɔ k'a daji tigi kan hali n'i bɛ etazi kɔnɔ i bɛ jigin mais ka adamaden ka fo mɔgɔw k'a fɔ k'i ye sugulila ye o y'o yiri de mais mina min bɛ jala kɔnɔntɔn ɲini suma walahi tiɲɛ don jala kɔnɔntɔn i b'a ɲini sogobilen qualité kɔnɔntɔn i y'a faamu qualité kɔnɔntɔn yɔrɔ mɔgɔ dɔw de ka sɔgɔbɛ ka bɔ sogo minnu dun ni dagalen don ne kan bɛ olu de ma voilà ne tɛ sogodɔn ninnu dɔn quoi fɛn ninnu dumelakaw ka sogo ninnu t'olu dɔn quoi ne kama an bɛ min san sugu la yan nɔ i b'o yɛrɛ ta k'a wele ko kujani ayi baasi tɛ dɛ o ma kɛ ɲɛna dɛ yɔrɔ ne ma kujani fɔ dɛ ne ko ne t'o ta yen nɔ dɔrɔn ale de ko kujani bani kuja ninnu an kan d'olu ma dɛ an ka mɛn bakukuru ma ala k'an bɛ sɔn i y'a faamu i bɛ ma aji itum bihi siri inna allaha sayutilu i b'a sɛbɛn siɲɛ 900 999 walima siɲɛ 999 walima siɲɛ 99 walima siɲɛ 9 parce que i seko dan don mais adamaden mɔgɔ garadi bɛ niveau min na i bɛ baara kɛ i ka niveau de i y'a faamu i bɛ sogobilen qualité 9 ɲini i y'a faamu ka jala 9 ɲini k'a susu a k'a la i k'i k'o tile 9 n'i y'a ko tile 9 u bɛ taa dafa tuma min na i b'a fɔ ko ayatulayi k'i ye tiɲɛ fɔ n t'a fɔ tile 9 kɔfɛ dɛ tile 9 bɛ taa dafa tuma min na i b'a fɔ ko ayatulayi i ye tiɲɛ fɔ ala k'an bɛ sɔn an bɛna olu de ta sisan aventure nin bɛ ka di mun ma aventure quoi ale bɛ tunga fɛ de mais a bɛ an tɛna kuma o de kan sisan wari voilà sisan an bɛna fɛn dɔ fɔ ye dalu ye tiɲɛ ye kɔnɛ an bɛna don yɔrɔ min na sisan Ivo u bɛ ka o caman nɛgɛ k'u b'a kɛ nafolotigi ye tile 40 dɛ ko kalo kelen tile 40 tile 40 nafoloko baara tan dɔ nafoloko baara ta i ci fɛ a tile de filɛ k'a fɔ dalu ye tiɲɛ ye koyi hali dɔgɔkun kelen bɛ mɔgɔ dɔw bolo mais cɛ min bɛ se ka mɔgɔw kɛ nafolotigi ye dɔgɔkun kelen a t'a sigi ko mɔgɔw a ye na n k'a k'a ye maa min bɛ se ka mɔgɔw kɛ nafolotigi ye tile 40 a t'a sigi fiyewu ko a ye na n b'a k'a ye ayi i bɛ taa bala a la de e de bɛna fɔ k'a kɛra ka bɛn tile 40 wallahi o don walima k'a f'i ye sigiri la ko wallahi tile 40 kɔfɛ i tɛ maa dɛn nka a ye n'a ta tile 40 a kalo kelen n'i ma k'a ye n'i ta minɛ e bɛ taa mun minɛ mun de bɛ yen tellement ni bolila in a nana o ɲɛna yan min ye tellement kura san ka n'a jira n'a yan fo